Actuel Media filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni wagati na aw nu sigilen don a ka jabaran lajɛ an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ni wagati na aw bɛ ka émission Mandela no o faso rap ye mi tilen ka fɔ aw ɲɛna cogo bɛɛ la ngo faso rap ye émission ye amartists wele kana plateau sanfɛ anu ka jɛga masala ɲɔgɔn fɛ ka carré musical anu ka projet la pour que fanu ani melemanu musu ka baaraw kɛ cogo dɔ cogo min na artistes su ani kile u bi studio la pour que u bɛ se ka baaraw kɛ cogo min na ka di aw ma o de kama anw fana tɛ se ka ɲɛna o baara kɛlɛ minnu bɛ kɛ ka di aw ma o bɛ sɛgɛ minnu kɛ n'u nana plateau sanfɛ an bɛ jɛ an bɛ masala ɲɔgɔn fɛ don minnu na baaraw minnu tɛmɛna donna natɔ la kan ka baaraw minnu kɛ sɛgɛ minnu degun minnu sɔrɔla baara in kɔnɔ o b'u da dɔw la ka walawalali kɛ o de kama Actuel Media a décidé kuma bɛɛ lajɛlen na ka di émission sigi ka di an ka artistes ma donc m'a fɔ a ɲɛna an bɛ sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw fana sanfɛ i n'a fɔ Facebook Actuel Media, YouTube Actuel Media ani an ka site web www.actuelmedia.net o kun ye pour que an ka fɛn fɛn min tɛmɛ jabaraniw sanfɛ a ka se k'o sɔrɔ cogoya la lafiya kɔnɔna cogoya min na bi wulada in na an y'a décidé ka artiste dɔw wele kana plateau sanfɛ an n'ale ka jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ t'a ko fɔ mɔgɔ ɲɛna su ani tile a bɛ ka baara minnu kɛ ka di fanu ma caman y'a confirmer caman bɛ ka certifier i n'a fɔ melemanu ani minnu yɛrɛ bɛ misigi taabolo dɔn o de kama an fana y'an bolo mɔnna ma bi a kana a n'a ka jɛ ka fɛn caman fɔ ɲɔgɔn ɲɛna don n'a natɔ la kan ka baara minnu kɛ a n'a bɛna min di aw ma alhamdulillah ɲuman sera studio kɔnɔ na an bɛna kuma sama na a ka présenter fɔlɔ Sijɛ n'u la basi t'i la kɔni Ala tanu a ma fɔra Sijɛ mais ne tɛ Sijɛ le ka exactement ou bien oui ok sɔnni an ka don jamukan kɔnɔ m'a fɛ i ka foli di an lajɛbagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Actuel Media sanfɛ émission faso rap la ok problème t'a la et me fo lase bɛɛ lajɛlen ma et kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sinɛ Kamara donc ma foli belebeleba de b'ale parce que bamananw b'a fɔ ten n'i y'a mɛn jɔn kunnandi i b'a fɔ sababu ɲuman donc hali n'i y'a ye n sera kɛnɛ in kan a sababu la Sinɛ Kamara de la donc ma ɲinɛ n tɛ se k'ale foli la n b'ale fo kosɛbɛ kosɛbɛ ale folen kɔfɛ n bɛ n bangebagaw fo olu minnu kɛra n ka ɲɛnamaya sababu ye n fana bɛ n ka foli belebeleba se n ka fanuw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la aussi Bagani Yakuba a ka foli bɛ n yɔrɔ la ok merci beaucoup diyara n ye foli minnu kɛ dɔw k'a yira n y'a fɔ n ko Sijɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ k'an lajɛ sisan caman b'a fɔ ah Sijɛ mais an ɲɛ tɛ a dun kunsigi bɛɛ filen don voilà n b'a fɛ ka dɔn Sijɛ tɔgɔ n'a jamu ani pourquoi Sijɛ ok ne tɔgɔ ye Yakuba Kalifa Samake a bɛ fɔ ne ma ko Sijɛ c'est pas parce que k'a fɔ ko kunsigi ninnu jɛlen don walima fɛn suguya wɛrɛ non olu tɛ mais juste n ka kɛwale ani n ka kɛta depuis en bas âge donc olu ni mɔgɔkɔrɔbaw ka kɛwalew de tun bɔlen don kosɛbɛ parce que très généralement n ye to denmisɛnniya ka mɔgɔkɔrɔba kɛwale de kɛ donc il y a un beau jour maman ko n ma ko nin den in kɛlen don i ko cɛkɔrɔba a bɛ Sijɛya kow de kɛ voilà tɔgɔ nacogo de filɛ nin ye comme ça donc depuis ce jour là a tɔgɔ in diyara n ye n tɛ sɔn ka fɔ ɲɛna ma Sijɛ dɔw nana don misigi kɔnɔ n ye Sijɛ flow la i ma tɔgɔ wɛrɛ ɲini i taara n'o kelen ye ka Sijɛ k'a kɛ Sijɛ flow ye voilà n b'a fɛ k'a dɔn misigi fana la genre mun y'i poussé ka na rap la en même temps ou bien idole dɔ de tun bɛ la ou bien genre i tun bɛ misigi sugu jumɛn lamɛn ni min fana y'i poussé ka don misigi fana kɔnɔ i ka micro ta fɔ bi i bɛ ka continuer a fɛ ok il n'y a pas de problème min ye ne poussé ka don misigi la a kun ka ca dɛ kɔrɔkɛ car a daminɛ na a gɛlɛyara parce que gɛlɛya de ne don dɔnkilida la sinon vu à ma situation mɔgɔ t'a bila i kunna k'a fɔ ko n bɛ kɛ dɔnkilidala ye mais tiɲɛ na ka gɛlɛya de ye na se dɔnkilida la bon à chaque fois gɛlɛya dɔw tun bɛ kɛ na parce que defu sɔrɔlen kɔfɛ u ye n bila ka taa Buguni donc n taara Buguni jatigila ko problème ye n sɔrɔ bon n ye gɛlɛya caman affronter donc olu gɛlɛya ninnu kama de à chaque fois ni n tɔɔrɔla n tun bɛ n ka cahier ta n bɛ taa sokolon dɔ tun bɛ yen bâtiment labanbali dɔ tun bɛ yen n tun bɛ don bâtiment in kɔnɔ donc n bɛ commencer n bɛ leçon ta donc à chaque fois n'an ye cahier dayɛlɛ ko n bɛ leçon ta dɔrɔn ɲɛji de bɛ na parce que n b'a ye gɛlɛya minnu bɛ ka kɛ n na n bɛ miiri olu de la donc a ye un beau jour n nana sigi k'a fɔ ah au lieu que e ka to nin cogo la est ce que n'i ka gɛlɛya ninnu mentionné cahier kɔnɔ a tɛ foyi la bon don dɔ fɛ n ye bigi ni cahier ta n taara n sigi gɛlɛya minnu kɛra n y'o mentionné donc juste nana yɛlɛma ka na la rimer donc n doncogo filɛ dɔnkili la doncogo kɛra musique la exactement voilà donc e ka musique an bɛ se k'a fɔ a base sɔrɔla i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ depuis denmisɛnniya ni fɛnw na e t'a sɔrɔ o la mais genre i y'o fana fɔ sisan gɛlɛya a ma nɔgɔn surtout i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na k'i to école ni fɛnw na musique fana na i bɛ don studio la i bɛ texte ni fɛnw sɛbɛn o fana ye a gɛlɛya wɛrɛ ye mais i y'a daminɛ wagati min na genre i ni famille fana ka problème nana kɛ cogo di parce que e ye gɛlɛyaw fɔ ka tila ka don arabu fana na surtout arabu a ma faamuya Mali la yan kosɛbɛ famille b'a fɔ ah cɛ an ye don école de la est ce que i tɛ continuer l'école la i ka se ka école kɛ donc o gɛlɛya ninnu fana na i ni famille ka ko kɛra cogo di i sera ka na ni stratégie jumɛn ye k'u la convaincre k'i to i ka misigi kɛ ah bon a gɛlɛyara o ye gɛlɛya dan ye famille kɔni ta o gɛlɛyara n ma yɛrɛ parce que ala ye n sɔn bangebaga minnu kɔnna k'an faamuya mais arrivé à un certain moment
dɔ nana kuma n fa fɛ a ko vraiment i den bɛ ka dɔnkilida de kɛ arabu tɛ y'a ɲɛnama ye mɔgɔlankolonya vie de don a bɛna droguya vie kɛ bon depuis o fɛn kɔni kɛra ne papa révolte la ale révolte la ala kolo de bɛ ne kumakan na na ne taara ka taa prestation kɛ hali na ne prestation kɛ 2 heures du matin na ne fa tun tulo donna a bɛ taa ne ba la kunu a b'a la wuli a bɛ sunɔgɔ la ko a ka ne mankan na mɛn bon y'o gɛlɛya yɛrɛ sɔrɔ bon ale la convaincre kɔni na juste nana kuma fɛ ka kuma fɛ bon pour le moment n t'a fɔ ko n y'a convaincre parce que a ye n ye k'an to a sira kan donc gɛlɛyaba tɛ n bolo n'a cɛ sisan mais la maman kɔni ta en ce qui concerne la maman gɛlɛya foyi tɛ ne n'o kɔni cɛ voilà parce que caman fana bɛ jɔrɔ o bɛɛ bi misigi fana ni kalan o fana ye a dama ko wɛrɛ ye genre e yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na i bɛ taa Sokoloniba Mali kɔnɔ i bɛ t'i ka leçon ta yen e b'olu fara ɲɔgɔn kan en même temps i ye to de la à travers ça i y'a essayer ka film ninnu sɛbɛn i ka écriture ninnu kɛ donc olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan cogo dɔ la u jɔrɔ kalanko ni fɛnw fana de la mais bi bi in na an bɛ se k'a dɔn i ka misigi parce que i lamɛnlen don yɔrɔ caman na i bɛ ka misigiw kɛ mɔgɔ caman bɛ k'i confirmer fan caman na misigi ni kalan i sera k'a kɛ cogo di en même temps bi kalan niveau bɛ yɔrɔ jumɛn. ok misigi ni kalan kɔni o kɛli tun ye ne ma wajibi ye parce que moi je suis quelqu'un n'a fɔra ne ma ko ne tɛ se ka diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn kɛ n bɛ sa de mais n b'o kɛ a tɛ fɔ ne ma k'a fɔ ko a tɛ se k'a kɛ e a to yen nin tɛ se ka nin kɛ koyi n'i y'a fɔ ne ma o ye ne ka source de motivation de ye quoi donc hali o kɔni ko kɛli la hali na ne bɛ sa ne b'a kɛ donc a fɔra ne ma vraiment a bɛ ka misigi kɛ a ka kalan bɛ na tiɲɛ donc depuis o kɔni fɔra ne bɛ n ka dɔnkili sɛbɛn cogo min na ne tun bɛ n ka leçon ta o ta cogoya kelen de la wallahi ne tun bɛ n ka leçon kɛ dɔnkili de ye a kɛ waati bon tiɲɛ na ala ka kan n kɔni continue olu sira ninnu kan jusqu'à ce que ala y'a kɛ n ye bague sɔrɔ bague fana sɔrɔlen kɔfɛ tuguni ɲinan n ye n ka licence sɔrɔ en psychologie licence en psychologie donc hɔrɔn b'a yira minnu bɛ k'an lajɛ nin wagati na aw minnu ye rappeurs ye donc k'a yira la arabu ni kalan a bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ licence en psychologie en même temps a bɛ ka arabu kɛ donc o b'a yira k'a fɔ a fila a bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ donc genre i ye licence sɔrɔ psychologie la donc a m'i bali i ka kalan na a m'i bali i bɛ ka arabu fana kɛ caman bɛ k'i lamɛn fan caman fana fɛ donc i y'a fɔ cogoya min na donc e y'a daminɛ wagati min na gɛlɛya caman sɔrɔ a la mais o gɛlɛya ninnu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan e y'a décidé ka taa studio fana na k'i bɛ arabu fana kɛ ka taa studio fana na i bɛ taa don studio min kɔnɔ texte minnu bɛ sɛbɛn ka da production na wari ni fɛnw fana bɛ sara parce que a ma dɔn o gɛlɛyaw bɛ arabu yɔrɔ mais i k'o fana gɛlɛya in fana kɛra cogo di i sera ka o gɛlɛya in fana fara ɲɔgɔn kan cogo di ou bien genre i ni dɔ de taara ɲɔgɔn fɛ studio tigi yɛrɛ ye dɔ ye taabolo kɛ i jɔ min dɛmɛ cogo dɔ la ou bien olu kɛra cogo di. ne kɔrɔkɛ o yɔrɔ la a gɛlɛyara fɛnɛ bari sabula ne bɛ son fɔlɔ-fɔlɔ min bɔ ne y'a bɔ Buguni ne ka son fɔlɔ si je me trompe pas bien a bɔra Senase ka studio de la waati la ale tun tɛ se biti dilanna kosɛbɛ o kɛra san jumɛn o kɛra depuis 2010 2011 comme ça o kɛra ne ka son fɔlɔ donc n taara son bɔ 500 mais après n nana Bamakɔ yan kɔni n ye gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ parce que ne tun bɛ n ka wari cumuler de n ka passé n bɛ passé min don Sotrama na ka taa école la ani n'an sera école la n kan ka tilera dumuni min kɛ ne tun bɛ jɛ n ka tilera dun kɔ parfois n b'a wari fara ɲɔgɔn kan pour que n bɛ se ka don studio la parce que ne ka dɔnkili tɛ k'a fɔ ko ne bɛ dɔnkili da ko ka mɔgɔ nisɔndiya oui i bɛ se ka ne ka dɔnkili la i bɛ nisɔndiya mais ne ka dɔnkili kelen tɛ que ça soit mɔgɔ fasa o soit n yɛrɛ dɔnkili da n yɛrɛ ma o dɔnkili kelen tɛ min tɛ ne ka fasada nin man di ye bon n b'o kɛ mais n t'o kɛ kosɛbɛ wala n ka base tɛ ale kosɛbɛ donc ne ka musique partie foyi tɛ min tɛ ne yɛrɛ ka vie concerné mais i tɛ se ka faamuya k'a fɔ ko ne ka vie de don sinon ne ka musique nana cogo o cogo ne bɛ n ka vie de kɛcogoya de ɲɛfɔ a la. ok mais i sera k'o gɛlɛya ninnu bɛɛ ko i nalen Bamakɔ yan o studio ko fana bibi na an bɛ se k'a dɔn i ka studio ko bɛ cogo di soit ni beatmaker min y'i diya de u bɛ t'o fɛ u b'u baara kɛ soit i ni dɔ de bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. ok pour le moment n ma mɔgɔ sugandi fɔlɔ ni o ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais beatmaker fila dɔrɔn de bɛ n bolo ni min bɛ ka baara kɛ parce que Pidem bɛ n dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ tiɲɛ la ka n bɛ profiter nin yɔrɔ la ka Pidem fo kosɛbɛ kosɛbɛ n bɛ ale fo ale bɛ ne dɛmɛ kosɛbɛ yɛrɛ de donc ale kɔfɛ Gomez Ten donc comme ça Gomez fana bɛ n dɛmɛ parce que ale de bɛ ne ka son mixage kɛ donc Pidem bɛ instrument dilan ka di yan donc Gomez bɛ mixage kɛ donc pour le moment n bɛ ka baara kɛ o kɛcogoya ninnu de la fɔlɔ. ok an bɛ se k'a dɔn fana bibi in na i y'a fɔ 2010 i ye baara in ta ni sɛbɛn ni fɛnw ye mais est ce que i ka baara in fana daminɛ na i n'a fɔ k'i to Buguni ni groupe de tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn ou bien kelen de bɛ ka fɛn kɛ depuis au début. bon depuis au début ne kelen tun bɛ ka kɛ mais son fɔlɔ-fɔlɔ la ni n terikɛ dɔ de ye o kɛ parce que waati y'a sɔrɔ n tun tɛ studio fan dɔn donc ale de ye studio yira n na an taara kan dɔ fɔ ka don ɲɔgɔn na donc ne n'ale de y'a kɛ fɔlɔ mais groupe tun tɛ n bolo
moi de groupe fréquenté depuis à daminer connaît nkele et en plus for jusqu'à présent mais continuer nkele. Oui. OK, mais est-ce que bara fanana ne chama ke o ba essayer kana ni evru do c'est vrai avec bara mon evru de do mais ka fo evru ere ina fo mix album EP chama mina no lu fana pour que dona na tola avec ça yira mogola même si ni single fana be yira mogola mais il va sur baro ke tuko te clé parce que différence fitini mais baro ben ñogonche est-ce que au dobi bolo bien dona na tola obiga projet fana. OK, bon cette année quand même qu'on a décidé donc 2023 là maintenant mi step double sinon pour le moment album t mi step t et puis single chama kon bora en même temps qui to ya faut que do fin do fo mais est-ce que Bamako ya featuring ko la yolu do il veut featuring ya exactement mais featuring parce que les gens suffit les gens donc oui les gens suffit arrête de leur passer exactement donc bon featuring ko kuma benen ale che bon pidem kelen nunga grando be commercial family donc bon featuring ko kuma benen mercenaire che bon donc j'ai décidé nga mistake kono donc no ka featuring quoi voilà. OK, mais ma feki ni ga chama be ou ma featuring le fait OK mais il va sur concert ou be wa di mo ma ou concert ou fana be na ina fo fanu ka demand vraiment mec il la même amogo bi la scène fanana pour que il se faire dodi amaka andemisi wasa est-ce que olula idela ka concert ou bien podium fana organisé à créer Bamako bien à créer yoro oui de la concert que bon à chaque fête de Tabasigi ne beta concert que Bougouni à chaque fête de Tabasigi ne beta concert que Bougouni bon podium qu'on a un podium que souvent très généralement parce que moi je suis quelqu'un bon mon on va fêter wulu le gosi kadi quoi ni ma wole yoro la ni frat la kata ni idora ya la ni donc bon ne contana ma soudana ne tita donc on de ngavi na ma fonye nteta maintenant fonye beta mais pour que ma be e bitu ke Bougouni ti sera do ke Bamako ya fana ou bien genre Bougouni yere ba don ye il la melen do parce que il la melen do fana mais Bougouni tay o kosi fana jumeni ou bien be ga yira de mais wo Bougouni meta concert exactement donc mais Bougouni ne façon de donc o jagwani fini ni moko kanu yoro folo yi faso de ni faso kera ife o jagoya ni finde moko to be kife mais no lui bla abisa que moko bi fait mais na kala moko be kla ki bla donc c'est pour cette raison que juste me fait ira ne Bougouni gade ampli forson be fait tanga événement plupart be Bougouni voilà au Bougouni concert mu fanana est-ce que différence do be ani yan concert nu ñogonche bon différence do Bougouni yan concert ñogonche parce que ali location ko nuna bon à Bougouni être social de bon fin quoi dire que faut un sigi ñogoma on peut ka arranger mais ya Bamako fembe wari effectivement do va soro lié ko ni fona mais ikelen amana ga chogo ere be don lida mais ta soro artiste woro fona be Bougouni ika événement ou wi de be ka bara la ou bien soit ikelen ni beta concert mbeke ka di mogoma non ne kelen ta ke rapport chama be min dem et kita flow la et ntirige do be yagenzi wala donc min profiter ka yageni rafo yanko so et voilà personne phénomène là donc on devait pour que gars ça fait nous genre ma fait ni ga fana parce que il a fait chama mais mo bi la ko do mo bi ka son ga fon la mais est-ce que clip do fana bi bolo dona na to la mo bi se ye clip minu na bien ou fana be projet la kana ina fo ye ida ma ga mix ko la tu na 2023 oui OK clip ni clip que le mot 2021 donc 2021 qu'on a ni clip que le mot et mais en ce qui concerne d'autres clips maintenant tiens la ka au blalin de kofela là parce que ni son dobo kosana c'est un dédicace donc on connaît le clip de kon mais 2021 na ye clip mbo aller pour baser mais jumenga bon aller tout baser le do ni rek a vu partie do les gars donc ni ola mais même profiter ka nga vie partie de fort et en plus faut zombie comment dynamo ni politique mais c'est ça rappelle la fitini kala parce que genre c'est que do clip ou bien son la mais bibe plateau sans faire avec ça faut fana ni ayaye abati ki fana hagli jigi fondo la quoi ko cheki se ya te kuma ye dongili dani dunye bara ye shi jafilo dungera e waraya ko Bamako dunu nya tigera joni kasabali dunu nya dongili da kera shi jeta la arapu ko la shi jete sirana ko Bamako ko ngatu dono bena ke ya jama be kulena ko ne ka jinya te labani chogola ko ne kan koloshi maula dunu nya nyame mama nyiga kuma mengo shi jete na kafa nyame mama nyiga kuma menshi je tena yada dunu nyatige ye angaso ko dunu nyatige ye ngalonso ali maminu tumbe ala kanu fa olu do filila we politiki ko
kɛra nun bolo cɛ ka bɔ ko i mɛnna cogo cogo i bɛ diɲɛ to nafolo di kun saya kɔni dun to diɲɛ bɛɛ mara i bɛ taa ka kale to mansa Solomon dun bɛ min muluku solo dun tununa mansa tulu kala naani tununa diɲɛ bɛɛ mara don dɔ la cɛ i bɛ ban. Ok o sɔn ne kun bolilen m'o kan mais pour que y'i da maga an ka wajulikɛlaw ni fɛnw na dɔw bɛ ka don politique la. Bon a waati y'a sɔrɔ wajulikɛla dɔ bɛ ale ka politique ko fanga tun ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ non seulement wajulikɛla dɔ mais ministre alimami dɔ de tun don ale ka politique ko fanga tun ka bon bon n tun b'a dɔn fanga tun tɛ se ka a fɔ a ye bon n fɛnɛ bɛ se ka n ta fɔ fɛrɛ min na mɔgɔ min bɛ ka na mɛ o ka dɔn ko n bɛ fa karisa ma donc n fɛnɛ y'a fɔ fɛrɛ la k'a fɔ donc musique la o yɛrɛ b'a faamuya donc n'a ma s'a ma mais n'a bɔra clip sen fɛ mɔgɔ y'a ye en même temps i ka son fana na mɔgɔ bɛ se ka s'a ma voilà mais genre ni mɔgɔ min ye ɲininka ye i ka style yɛrɛ basé bɛ jumɛn kan en même temps i ka musique kɔnɔ i y'a yira k'a fɔ k'i bɛ kuma i yɛrɛ ka kuma caman na mais i ka base yɛrɛ ye jumɛn de. Bon très généralement ne bɛ rap conscient de kɛ ne tɛ dire que k'a fɔ avec o tɛ ne fɛ mais ne bɛ rap conscient de kɛ directement ne bɛ n ka vie globalisée d'une manière k'a kɛ wajulukan de k'a las'i ma mais e b'a faamuya k'a fɔ nin bɛ fɛ ka ne ladi mais ne yɛrɛ de ka vie de don n bɛ fɛ k'a fɔ. Oh mais genre mɔgɔ caman b'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ conscient kɛ ou bien rap engagé kɛ u b'a fɔ non olu ka sira ka surun donc i bɛ mɛn i tɛ se ka sari ni fɛnw fɔ mais i b'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ fɛn wɛrɛ promo kɛ i n'a fɔ gulɔ ni sexe ni fɛnw. Mais pourquoi aw fana bɛ to a ka sira in kan aw ɲɛ b'a la tɔw bɛ ka sadibaw ni fɛnw fa pourquoi aw fana se ka dɛn ka taa olu ka côté la aw bɛ to a ka conscient in na. Ok y a pas de problème kɔrɔkɛ tu sais i b'a dɔn ko ne ka dɔnkilida tɛ bi ye quoi ne tɛ bi ye dɔnkilida la k'a fɔ n bɛna kɛ mun ye sini ne tɛ o ye mais dɔnkilida nin kɔfɛ an bɛna taa dunuya wɛrɛ min na ne bɛna taa mun na kale donc très généralement o de b'a to ne bɛ ma ko sinon minnu filɛ ka fukan fɔ ninnu ye ka stade ninnu fa walahi walahi ne bɛ se ka san kelen pe bilahi ne bɛ mɔgɔ terminer na a fukan fɔ ninnu ye mais ne tɛ miiri n'olu ne bɛ miiri n'a nana fɔ alikiyama ne bɛna taa mun fɔ ala ye donc miiriya de kama. ne ka musique ye côté fila de yan ani yen quoi. Voilà ne bɛ musique ye o côté fila dɔrɔn de fɛ donc juste ne bɛ fɛ ka mɔgɔ guider dɔrɔn ka taa ɲuman ma mais n tɛ fɛ kuma kan ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ guider ka taa juguman ma. mais ni mɔgɔ min ye lamɛn sisan rappeur tɔ bɛna fɔ cɛ est ce que e psychologie min kɛ est ce que e t'a fɛ ka mɔgɔ o de kɛ mɔgɔw kunna o ni dɔnkilida ye est ce que a bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Non ale dɔnkilida tɛ ɲɔgɔn concerné ne ka psychologie c'est à part ne ka musique aussi c'est à part. Parce que o b'a fɔ psychologue ninnu fana filɛ nin ye souvent olu fatɔlama ka ca quoi donc o b'a fɔ olu b'a fɛ ka musique boli ka t'u ka sira fana kan donc ka essayer ka mɔgɔw conscientiser ka t'u ka sira fɛ. Bon cette fois-ci ne kɔni t'a ni to mais juste ne kɔni bɛ na ne ka musique c'est à part parce que très généralement ne tɛ fɛ ka taa cadre wɛrɛ foyi de fɛ ne ka événement véhiculé ne bɛ fɛ k'olu ta k'o kɛ musique de ye ka mɔgɔ wɛrɛw waaju o la u kana don fili ɲɔgɔnna kɔnɔ donc o de bɛ ka n bila ka kɛ mais en ce qui concerne la psychologie c'est à part aussi. Mais i yɛrɛ y'o fɔ sisan mais minnu fana bɛ musique i ka genre ninnu suivre i n'a fɔ conscient i n'a fɔ kɔrɔbalen dɔ est ce que n'olu dɔ delila ka gɛrɛ ɲɔgɔn na soit i b'u ka musique lamɛn est ce que don n'a natɔ la i b'a fɛ ka collaboration dɔ fana kɛ n'u ye yan. Bon pour le moment ni kɔrɔbalen conscient kunda kɔni ni kɔrɔbalen ma dege ka gɛrɛ ɲɔgɔn na mais tiɲɛ la kan bɛ u ka musique lamɛn kosɛbɛ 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 parce que n'i ye ale yɛrɛ conscient lamɛn daminɛ milimo de la oui en plus fɔlɔ a ka di ne ye très généralement dans les jours à venir ni ala ma tiɲɛ n bolo fiyewu donc a ka di ne ye ka gɛrɛ milimo la donc comme ça a bɛ se ka n dɛmɛ siraw fɛ cogo min na. Mais i yɛrɛ ye fɛn caman fɔ i ka gɛlɛya ni fɛnw fana na mais est ce que i ka musique fana kɔnɔ genre i bɛ avantage dɔw sɔrɔ a kɔnɔ minnu bɛ ka a essayer ka confiance d'i ma jusqu'à présent i ka se ka continuer baara in na parce que i da maga gɛlɛya dama dama na mais avantage dɔw bɛ yen est ce que i y'olu fana sɔrɔ musique kɔnɔ n'olu bɛ ka courage don i la. Exactement pour le moment yɛrɛ n bɛ ala ni kira fo parce que a daminɛ ni bi tɛ kelen parce que a daminɛna cogo min na n'a sɔrɔ a tun b'o cogo la bi n tun tɛ se yan. Encouragera kuma caman bɛ fɔ i cɛsiri i bɛ se i cɛsiri i bɛ se don n'a nata la i ye don dɔ mɔgɔ b'a de donc olu kumakan ninnu ye encouragé jusqu'à ce que n ye courage ta ka na et en plus en ce qui concerne l'aide financière aussi u bɛ ka n financer n terimuso dɔ bɛ yan n bɛ n profiter k'ale fɔ kosɛbɛ Aminata Sibe n bɛ Sibe fo yɛrɛ de tiɲɛ na Ala ka kan ale donna jigiya kɔrɔ a gɛlɛyara n bolo yɔrɔ yɔrɔ ni ale ye n kɛrɛfɛ o kɔfɛ n bɛ madame Fɔnba fo donc ale ka boutique ye labɛnso de donc ale fana bɛ n jigiya kɔrɔ o bɛɛ bɛ k'i dɛmɛ pour que i bɛ se ka continuer fɛn na quoi. Oh mais
yɔrɔ niveau la c'est vrai i bɛ taa concert kɛ Buguni mais i y'a fɔ yan concert i ma deli ka concert kɛ ou bien podium mais est ce que tɔw fana ka concert la est ce que i ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ i n'a fɔ concert programmation na ka taa parce que a ka di i bɛ ka kuma minnu fɔ i ka se ka taa découverte fana kɛ mɔgɔ wɛrɛw ka concert nu fɛnw na Bamakɔ yan pour que i caman bɛ se k'i valider fana est ce que i delila k'olu dɔw sɔrɔ ou bien o gɛlɛya dɔw fana b'i sɔrɔ. n ma deli k'o sɔrɔ mais o gɛlɛya ye n sɔrɔ parce que i b'a dɔn anw ka sira ninnu ka jan dɔɔni a ka jan parce que n'an ko k'a ka jan o tɛ i n'a fɔ n bɛ ka kuma arabu sira kan n bɛ ka kuma n ka mɔgɔya yɛrɛ sira kan n taara n ye gɛlɛya caman sɔrɔ ne yɛrɛ donni salle yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ o y'a ta dama problème ye u bɛ to i girin na fan bɛɛ fɛ u bɛ to girin na fan bɛɛ fɛ jusqu'à ce que e ka taa ka fɔ k'i bɛ ɲɛfila sɔrɔ e yɛrɛ bɛ taa waati min o y'a sɔrɔ i furasera ko foyi lɔgɔ t'i la donc n y'o ɲɔgɔnna caman sɔrɔ o de y'a kɛ n y'a décidé yɛrɛ ni min fɔra ɲɛna n bɛ taa ni mɔgɔ min sera ka taa bonya d'an kan n bɛ taa soit n'a y'a dɔn ko c'est garanti n bɛ taa n bɛ se ka jouer ne bɛ profiter ne bɛ taa mais tiɲɛ na la n ye gɛlɛya sɔrɔ kɔni côté fɛ kosɛbɛ. ok mais i y'o yɔrɔ ninnu fana fɔ c'est vrai Buguni i ka yɔrɔ i bɛ taa i ka concert kɛ Buguni i bɛ se ka olu la fɛn kɛ mais Bamakɔ yan fana an bɛ se k'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ se k'i ka musique n'i ka fɛnw lamɛn i yɛrɛ i b'i da maga i ka gɛlɛyaw la u bɛ se k'a fɔ ah vraiment i bɛ cogoya min na n b'a fɛ k'i dɛmɛ genre a bɛ se ka kɛ label ou bien k'i dɛmɛ ka distribution na pour que i ka fɛnw fana bɛ se ka yakuba cogoya min na u bɛ se ka lakodɔn cogoya min na est ce que i ni label dɔ delila ka kuma ou bien agence de communication dɔw minnu b'a fɛ k'i dɛmɛ i ka baara la ou bien i ma opportunité sɔrɔ ka gɛrɛ olu dɔ la. bon pour le moment ma opportunité sɔrɔ ka gɛrɛ olu la min i n'a fɔ label kunda soit agence de communication donc ma opportunité sɔrɔ ka gɛrɛ o mɔgɔ la pour le moment. mais manager kɔni b'i ka niveau la i ni min bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien soit i bɛ autoproduction de la. mais autoproduction de kɛ donc n yɛrɛ bɛ n ka fɛn bɛ n yɛrɛ manager pour le moment manager tɛ n na. mais pourquoi i ma manager ɲini ou bien i ni manager de ma se ka ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ pour que baaraw taabolo la ou bien soit mun yɛrɛ de bɛ yen a t'i ka programme na fɔlɔ. voilà a bɛ ne kunna de quoi n'i bɛ se mɔgɔ bɛ na i nɔfɛ. donc a tɛ ne ma k'a fɔ ko ne bɛ mɔgɔ ɲini manager pour le moment o tɛ parce que ni ne nana kɛ o i n'a fɔ ne bɛ ka n yɛrɛ masiyɛn i ta kama bon ne kɔni ka ɲɛnɛmaya la o tɛ n ka ɲɛnɛmaya la dire que k'a fɔ ko ne bɛ n yɛrɛ majigin ye i ta kama ah non ne ka fɛn bɛɛ n yɛrɛ ba kun donc n'a gɛlɛyara n bolo n'i b'a dɔn k'i bɛ se ka ne dɛmɛ i bɛ na i bɛ n dɛmɛ donc ni yɛrɛ fana dɔn k'i tɛ se ka n dɛmɛ ne bɛ taa gɛlɛya kɔnɔ jusqu'à ce que fɔ n ye solution sɔrɔ waati min na donc c'est pour cette raison que n y'a décidé n'a ɲɛna ni tɔgɔ commencé ka na n b'a dɔn manager bɛ sɔrɔ mais pour le moment a tɛ n ka bila na. a tɛ ka bila na ok mais i yɛrɛ y'a fɔ k'i ye single caman bɔ don n'a natɔ la mixtape ko b'i kɔnɔ 2023 la ou bien soit album yɛrɛ donc i b'a fɛ k'olu baaraw fana ko kɛ cogo di. bon pour le moment n kɔni ka mixtape baara kɔni n y'a dɔw sigi sen kan parce que n commencera ka texte dɔw sɛbɛnni daminɛ donc en plus fɔra n kumana dɔw fɛ a kuma la déjà n ka producteur ni n kan ka featuring kɛ ni mɔgɔ minnu cɛ an y'olu planifié déjà donc ko kɔni b'o cogoya de la donc an juste n bɛ ka 2023 kɔni kɔnɔ ka sɔrɔ ka n ka projet lancer. ɔ i yɛrɛ y'a fɔ ko i ka musique caman na concert de ka di ou bien rap engagé soit i bɛ kuma i yɛrɛ kan mais e bɛ ka musique minnu kɛ i b'a jateminɛ i b'a fɔ e ka mɛn mɔgɔ wɛrɛ ma mais i b'a sɔrɔ a plupart yɛrɛ base bɛ e yɛrɛ de kan mais est ce que souvent Mali fana bɛ cogoya min na artistes fana i b'a ye artistes caman bɛ kuma caman fɔ an ka politiciens ou bien soit ka kɛ tan jamana in bɛ se ka jɔ cogo min est ce que i delila ka projet dɔ bɔ olu fɛ sugu i n'a fɔ la paix ou bien réconciliation ninnu. ok non ma deli k'o kɛ dire que k'a fɔ ko n bɛ kuma politicien kunda. ou bien Mali yɛrɛ kan soit Mali kan non tiɲɛ la ka kan n ka conscient min ye ne yɛrɛ de ka vie en particulier donc n b'o ta k'o kɛ mɔgɔw waju mais Mali ka kɛ tan ka kɛ tan o tɛ n ka bila na parce que n tɛ Mali histoire kalama kosɛbɛ n'a nana n da don a la dɔ kana baga n sigilen i tɛ clash ninnu fana tɛ ka niveau ninnu na. donc n tɛ clash fɛ n tɛ clash yɛrɛ kɛ. ok genre n b'a fɛ k'i ɲininka donc sɔnni an ka bɔ émission kɔnɔ don n'a natɔ la projet jumɛn de b'i bolo ka di fanu fana ma min ye mixtape kɔfɛ ani i ka san tabaski la i bɛ taa concert minnu kɛ est ce que don n'a natɔ la projet dɔ bɛ i yɛrɛ kɔnɔ Bamakɔ yan pour que i bɛ se ka olu fana di mɔgɔ ma. oui don n'a nata la projet dɔw bɛ yen parce que n kɛlen don ka planifier ni ala ni kira kɔni ma basi kɛ fiyewu n ka son laban dɔ bɛ yen n ye a texte sɛbɛnni daminɛ donc n bɛ n'o di o fanuw ma dans très bientôt a tɛna mɛn kosɛbɛ yɛrɛ awɔ. o son ye jumɛn. bon son in baselen don dɛmɛ de kan. ouais. oui. donc n bɛ se ka acapella kɛ. ouais i bɛ se ka dɔɔni kɛ la. a ye n dɛmɛ
Aye dɛmɛ donné mambali madunu ɲa in de la ne dun siranna aye dɛmɛ donné mambali madunu ɲa in de la ne dun siranna aye dɛmɛ donné mambali madunu ɲa in de la ne dun siranna I ma ye hinɛ kelen tɛ farafin dusukun in de la ne dun siranna ne ko bana ma ɲi ne ko lojura bana ma ɲi balima ne dun siranna lojuratɔ kɔni bɛ maɲumatɔ ko sugu bɛɛ la ne dun siranna I ma ye u ye anw kɛ bolotɔ kɔfɛ fɛnw de ye dunu ɲatigɛra o kosɔn dɔw fana ye gerebu pala ni ne ta ne dun siranna Ok, o exclusivité ka di mɔgɔ ma donc don n'a nataw la bɛna son complet yɛrɛ fana sɔrɔ ok I ye fɛn caman fɔ I y'a fɔ manager ko t'i bolo en même temps label ko ninnu ni fɛnw mais don n'a nataw la ni mɔgɔ y'i wele k'a fɔ a ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ surtout label ni fɛnw na soit a b'a fɛ k'i dɛmɛ ka fɛnw na genre I b'a accorder fɔlɔ bi I b'a to I ka dɔ fara I ka baaraw kan ka sɔrɔ ka a tigi accepter bon pour le moment ni n'anw mɔgɔ sɔrɔ dire que k'a fɔ I bɛ ne dɛmɛ musique yɛrɛ sira kan ne b'a accorder mais ne yɛrɛ de tɛna taa mɔgɔ de ɲini k'a fɔ a ye n'an dɛmɛ mais ni mɔgɔ bɔra a yɛrɛ ma ka na si jɛ n b'i dɛmɛ I ka musique sira kan problème foyi t'a la ne b'a accorder que ça soit label soit mɔgɔ manager dɔ nana k'a fɔ si jɛ n bɛ se k'i dɛmɛ nin cadre kan n b'i dɛmɛ problème foyi t'a la donc ne b'a accorder I ye Milmo ka yɔrɔ fɔ k'a ka di mais don n'a nataw la est ce que I yɛrɛ ka musique kɔfɛ jumɛn ka di e yɛrɛ tuguni genre I b'a fɛ ka projet min fana bila parce que musique bɛ se yɔrɔ dɔ fana na a bɛ se ka kɛ o b'a sɔrɔ I mana c'est à dire fa ka Mali représenter hali ka bɔ kɔfɛ ka taa Mali représenter ka fɛn ba kɛ don n'a nataw la a bɛ k'i kunna est ce que fana tɛna ni projet ye pour que olu tɔgɔ fana ka to yen cogo dɔ la est ce que fɛn jumɛn bɛ e kunna don n'a nataw la I ka projet ko niveau la ok bon don n'a nataw kɔnɔ en ce qui concerne ne ka projet la cɛna ka kan ne bɛ fɛ ka lujuratɔw valoriser parce que an bɛ société min na cɛna la ka kan valoriser len tɛ dɛ wallahi ala kan valoriser len tɛ ne yɛrɛ lujuratɔ de mais an valoriser len tɛ an bɛ ka difficulté min sɔrɔ quoi billahi ala mɔgɔ dafalenw ɲɛ t'a la ni ye mɔgɔ dafalen ɲininka o b'a fɔ lujuratɔ lafiyalen don parce que ale tɛ fɛn kɛ mais billahi problème bɛ lujuratɔ da la a tɛ difficulté a tɛ mɔgɔ dafalen da la bari sabula à chaque fois ni ko dɔ kɛra quoi parce que ne y'a ye dusukolo bɛ lujuratɔ la a tɛ mɔgɔninfin dafalen na I sen fila kan I bolo fila kan a t'i la donc ale b'a ɲɛ sira ye mais I bɛna ye manque dɔ bɛna sɔrɔ n'i y'a sen kelen ma ye I bɛ taa sɔrɔ a bolo ma ye donc a bɛ sigi a b'a miiri a b'a fɔ yala n'a ka sɔrɔ ne dafalen tun don ne tun bɛ nin kɛ a tun tɛ gɛlɛya mais vu que a dafalen tɛ a fana b'o difficulté ninnu de sɔrɔ donc dans les jours à venir ni ala kɔni ye ɲa don k'u la tiɲɛ ala ka di n ye ka lujuratɔw dɛmɛ yɛrɛ de o kɔni o ka projet yɛrɛ de I n'a fɔ ka se ka yɔrɔ dɔ dilan ou bien ka yɔrɔ dɔ fɛngɛ ko ou bien soit n'i ye se sɔrɔ k'u dɛmɛ cogo di bon n'a ye se sɔrɔ n bɛ parce que n'i ko I bɛ mɔgɔ dɛmɛ I tɛ se k'a fɔ ko e bɛ taa fɛn dɔ d'a ma a k'o dun parce que an ka société na o de bɛ yen lujuratɔw a bɛ d'u ma 200 ni saraka ninnu de bɛ d'an ma donc c'est pour cette raison que ni ala ye ɲa don ko la tiɲɛ la kan ne bɛna yɔrɔ dɔ kɔni créer là u bɛɛ bɛ se ka baara k'a kɔnɔ baara kɛli ye jumɛn ye donc n bɛ fɛ ka kɛ I n'a fɔ piscculture jate donc n'a nana ka na o kɔni projet sɔrɔ a ɲɛnama donc ne kɔni bɛ fɛ ka na o fɛn kɛ donc comme ça o b'u engager o la ok voilà comme émission fana bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la n t'a dɔn ni folikan dɔ b'i bolo ka ɲɛsin an lajɛbagaw ma ani kanubagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan émission Faso Rap la Channel Media sanfɛ folikan min bolo n bɛ foli lase n ka ɲɛnɛmaya sababu ma halisa n'o ye n bangebaga fila ye et en plus fort raison n tɛ ɲinɛ ka n terikɛ fo Zolchi ale ye terikɛ ye ale de bɛ n accompagner ka fɛn bɛɛ lajɛlen na donc n ma ɲinɛ Lasinɛ Kamara kɔ parce que Lasinɛ Kamara ale fɛnɛ kɛra sababu ɲuman ye Bagani Yakubu bɔra Aminata Sibi fɛnɛ b'o la donc ɲɔrɔ na n bɛ n profiter ka madame Fɔnba fo Awa Sidibe donc foli fɛnɛ bɛ yen ɲɔrɔ la awɔ ok an bɛ foli di I yɛrɛ ma mais émission fana na kuma bɛɛ lajɛlen na artiste mana na plateau sanfɛ an b'a essayer ka émission kuncɛ ni freestyle dɔ ye k'o di an kanubagaw fana ma pour que émission bɛ se ka kuncɛ n'o ye quoi ok dunu ɲatigɛ bɛ tan ni jigi tɛ mɔgɔ kan terikɛ wuli ka baara kɛ ko bɛ ban ala ta ma n ka sididen wololen fara n'a si jate kɛlɛ kɛ n'a fɔra cɛw ka bɔ cɛminɛ cɛw ka bɔ ne bɛ bɔ cɛya mana to kuma ba ma kɛwale bɛ tunu cɛmɔgɔya la o pidam kiru bolo nɔ ka farin cɛ gomɛsi tɛ ni ka si joga timi simo cɛ ni ko wara minɛ si jɛ filo ni ko i wara wa bigo man bila cɛ kelen na juguya ba in da bila cɛ fara na ni woloba de ɲana cɛ dunu ɲamɔgɔ si kelen tɛ se la abada si jɛ filo yuguba hiba de ɲana cɛ tɔgɔma ne bɛ cɛ minɛ cɛ i fɔ dunu ɲam minnu kɛlu ba fɛ fɔ kiyama pidam k'i fo waraba
waraba pide mu waraba ne be gomazi tani fodu nunya ali nantara che fokiyama. Non, merci beaucoup. Faisal Jara. Donna Natola, ami ɲɔgɔn sɔrɔ plateau fana sanfɛ. Ni fɛn minnu bɛ an bɛ se ka olu fɔ ɲɔgɔn fɛ tuguni. Donc k'i fo i ka foli la, ka Buguni ka bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn bɛ k'an suit nin wagati la k'u ka artiste de tun don n'o ye Sijɛ ye ka na an ka plateau sanfɛ pour que donna natola a bɛna baara minnu d'a ma en même temps baara minnu fana b'a bolo ka se ka di aw ma an y'a wolo o kama alhamdulillah nana an ye fɛn caman fɔ ka foli di aw bɛɛ lajɛlen ma. Donc ne b'a fɔ nin mun ye émission Faso Rap ye bi ka Sijɛ wele ka na plateau sanfɛ pour que an n'a bɛ se ka masala ɲɔgɔn fɛ a ka carrière la ani fɛn minnu b'a kɔnɔ donna natola a bɛ se k'o d'a ma n bɛ se ka fɔ alhamdulillah nana an ka foli bi aw yɛrɛ ye ka foli di an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ka segin a kan tuguni an bɛ sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsɔrɔ sanfɛ i n'a fɔ Facebook YouTube Actuel Media ani an ka site web www.actuelmedia.net an mago bɛ fɛn o fɛn na a b'o sɔrɔ o sanfɛ ne b'a fɔ ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ émission Faso Rap la Actuel Media sanfɛ. Maliennes et Maliens, pour la consolidation de la démocratie au Mali, les autorités de la transition ont adopté et promulgué une nouvelle loi électorale avec des nouvelles innovations dont, entre autres, la création de l'autorité indépendante de gestion des élections, EGE, comme organe unique de gestion des élections, article 3 de la nouvelle loi électorale. L'EGE est représenté à l'intérieur et à l'extérieur du Mali, districts, les régions, les cercles, les communes, les ambassades et les consulats. Article 6 de la nouvelle loi électorale. Au niveau national, le collège de l'EGE est composé de 15 membres, dont 8 membres viendront des pouvoirs publics, 4 des partis politiques et 3 viendront de la société civile. Article 7 de la nouvelle loi électorale. Au niveau de chaque région, district, cercle, commune, l'EGE sera dirigé par une commission de 7 membres, à raison de 4 représentants des pouvoirs publics, 2 des partis politiques et 1 de la société civile. L'EGE est représenté au niveau de l'ambassade et du consulat par une coordination de 5 membres, dont 2 désignés par l'ambassadeur ou le consul au titre des pouvoirs publics, 2 désignés par les partis politiques et 1 désigné par la société civile. Article 22 de la nouvelle loi électorale. Quelle est la mission de l'EGE? L'EGE a pour mission de l'organisation et la gestion de toutes les opérations référendaires et électorales. À cet effet, elle est chargée de article 4 de la nouvelle loi électorale. La gestion, la mise à jour, la confection et la conservation du fichier électoral, la réception et la transmission des dossiers de candidature relatifs aux élections des députés à l'Assemblée nationale, des élections des conseillers nationaux et des conseillers des collectivités territoriales, le suivi et la supervision des opérations de révision des listes électorales à l'occasion des opérations référendaires et des élections dans les conditions prévues par la présente loi, la gestion des observateurs nationaux et internationaux, la confection et la remise des cartes d'électeurs biométriques aux électeurs à l'occasion des élections référendaires et des élections, la délivrance des procurations de vote, la proclamation et la publication des résultats provisoires des scrutins par bureau de vote et la transmission des procès-verbaux. Dans cette nouvelle loi électorale, le ministère de l'Administration territoriale et de la décentralisation a pour mission d'appuyer l'EGE. À ce titre, il est chargé de l'organisation technique et matérielle des opérations référendaires et électorales. Article 5 de la nouvelle loi électorale. Maliennes et Maliens, un citoyen actif est celui qui s'implique dans la gestion des affaires publiques et politiques. Alors, élevons notre voix pour promouvoir nos droits, notamment celui de voter les dirigeants de nos choix.